An bɛ foli ni tantɔli ta k'a da aw tulo kan ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don jani na an b'a fɔ aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna la dɔgɔkun kibaruya mun n'a bɛ lase aw ma a balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samakɛ nka bi don in na kɛrɛkɛ bɛ a senkɔrɔ a ma kɛnɛ sɔrɔ Bubakari Kɔlɔn kɔfɛ ani aw balimakɛ Famara Bɛrite an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka kuma dɔgɔkun kibaruyaw kan o bɛ kɛ kibaraba minnu ni dɔgɔkun kɔnɔ ni o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kunnafonilaw wele minnu ka baara ye ka kunnafoni ɲini ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ne ka kunnafoni di aw ma ani kibaraba minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ ka se ka o da aw tulo kan bi sɔgɔmada n'a ka kɛ ni bi sibiri dɔn ye maa mun bɛ an bolokɔrɔ yaasa ka kuma bi dɔgɔkun kibaruya la o tɛ maa dogolen ye kunnafoniko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ bi Musa Konate ale ye énergie groupe énergie ale ye o maa ye donc ale ye kunnafoni dila ye kunnafoni ɲinina don a bɛ terrain fan caman kan ani ale de bɛna da don babu la k'a fɔ aw ye nin dɔgɔkun in na fɛn mun ye lakanako o kuma cayara kosɛbɛ an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔw caman kɛ cɛfini tabaw ka ɲɛma ani fo ka taa se u ka kunnafoni sira diripa ɲɛma ale fana bɔra ka conférence kɛ k'a fɔ u ye wulikajɔ ni baara mun kɛ n'an bɔra o kɔnɔna la Côte d'Ivoire kaw bara jamanakuntigi kalata mun kan ka kɛ octobre kalo nata na donc octobre kalo tile 25 maa minnu ni olu ye liste provisoire minnu kan ka kɛ cɛbaw ye u ka conseil constitutionnel o ye o liste bɔ ka a bin mankan cayalen don an bɛna an da don o kumaw la faransiikaw bara fɛrɛ 10 septembre o ko cayara kosɛbɛ bloquons tous ni o ye mouvement ye mun kɛra ko yaasa ko ka se ka jamana taabolo faransiikaw bara ka yɛlɛma don o la an bɛna an da don nin bɛɛ la an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ sɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye an ka maa welelen an bɛ kuma di a ma a ka se ka foli di aw ma k'a yɛrɛ ɲɛfɔ aw ye Musa e ni ɲankuma kɔri baasi t'i la Musa an de b'i fo i nana an ka weleli jaabi a diyara n ye donc Musa Konate énergie donc ni ɲɛfɔli min bɛ maaw ye k'o fɔ maaw ye maaw ka se k'o dɔn ani folikan min b'i bolo maliyɛnw Kassim aywa travailler en bas les foni watina Kassim donc voilà on a foli balé faut kassi haka ja technicien belebele no ye aywa keba aywa Diallo ye en bas les refo ka colon refo depuis asigoro la ngaki la avec ensuite donc comment ku klo kerebo sigi d'accord an b'aw fo donc n y'a fɔ a ye cogo min na bi babu bɛna boli lakanako kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ an ka jamana lakanako a kuma cayara an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma ni o ye chef d'état major général ye ale ye cikan dɔ bɔ dɔgɔkun kɔnɔ o kɔfɛ tɛnɛdon diripa ɲɛma ale ye kunnafonidilaw wele i n'a fɔ dɔgɔkun kalo kɔnɔ kalo daminɛ a bɛ kunnafonidilaw wele cogo min na ka ɲɛfɔ u ye bawo ko an bɛ waati min ko bi kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana lahala la diripa ɲɛma a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a yira k'a fɔ fintigilakaw bɛ baara mun na ani ko guerre informationnelle ni o ye kɛlɛ kunnafoni bɛ ka taa cogo min na kɛlɛ bɛ ka taa kunnafoniko bunakun kan kunnafonidilaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye an bɛ o état mun na an bɛ o lahala mun na Musa Konate an bɛna e fan fɛ i ye kunnafonidila ye i bɛ kunnafoni kɔnɔ a mɛnna guerre informationnelle mun ni an b'a la bi ni diripa yɛrɛ ɲɛmɔgɔ y'a fɔ an bɛ lahala mun na bi kɛlɛko bunakun kan kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye a ko la kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn na kunnafonidila ye maa minnu ye minnu bɛ kibaruya lase kibaruya mun jɛlen don parce que u bɛ a di maa minnu ma a b'olu permettre u ka hakilina dɔ faamu u ka sigida la u ka sigiyɔrɔ la u ka jamana kɔnɔna na walasa u ka se ka baaraw kɛ a kow la nka i bɔra ka guerre informationnelle mun kɛ an bɛ se k'a fɔ kunnafonidilaw b'a la mais olu ma ca la bɔlɔlɔsira bi a ye labɔli kɛ ni ma fili ma ɲinɛ waati dɔ la Mali kun ye gan kɛ bɔlɔlɔsira fɛ k'a sabu kɛ maa minnu kun bɛ yen n'an kun degelen don u ka kunnafoni di siraw la ka lamɛnli kɛ n'u ka kunnafoni di sira la i n'a fɔ RFI France 24 ani fo ka se Le Monde Jeune Afrique nanzaraw ka kunnafoni di siraw donc an kun degelen b'a la donc n'olu kun ye min d'a ma
olu de tiɲɛ hali n'o tɛ tiɲɛ o de tiɲɛ quoi mais an nana faamu par la suite k'a fɔ a kunnafoni ninnu caman bɛ a manipuler don i b'a sɔrɔ kuma dɔw la yɛrɛ kunnafoni yɛrɛ tɛ u b'a di walasa ka se ka ayiwa an bila minɛn dɔ kɔnɔ u b'a fɛ k'an bila minɛn mun kɔnɔ na bi an y'a ye k'a fɔ wulikajɔw sabatira réseau kan hali n'a y'a sɔrɔ dɔw tɛ se a ko la an y'a ye k'a fɔ an bɛ kɛlɛ mun na a nana guwan kɛ fo ka n'a kɛ waati dɔ la an y'a ye k'a fɔ faransi masakɛ mun bɛ Emmanuel Macron a ka lasigiden mun bɛ diɲɛ fan 14 n'a baara ɲɔgɔn n'o ye concile ni fɛn ninnu ye a ye wele bila a ka diplomatiw ma u nana a sigira k'a fɔ ko faransi ka yelen o bɛ ka jigin kɛrɛnkɛrɛnnana farafinna ko k'a sabu kɛ bɔlɔlɔsira an ye jateminɛ kɛ k'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ u tɛ ka ye o la ko o sira tɛ kana la a bɛ yamaruya d'u ma u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ walasa u bɛ se ka ye cogo min na u ka ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu fanga ye nin yɔrɔ in de la bon n'i y'anw ɲininka bi k'a fɔ o sira fɛ an ka baara kɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ an marala olu fɛ ka kɔrɔ donc n'an ye faransi fɔ mɔgɔw bɛ n'a fɔ mun na an b'a lamɛrikɛnw fɔ n'i ye faransi fɔ faransi kɛrɛfɛ i bɛ amɛrikɛnw ye i bɛ ayiwa Europe bɛɛ lajɛlen o misaliya surun ye jumɛn ye kɛlɛ mun b'anw fɛ an y'a ye k'a fɔ kɛlɛbolo dɔ tun bɛ yen Serval bɔlen ka Barkhane bɔ yen u tun b'a fɛ ka na Takuba sigitɔ la faransi ye wele bila Union européenne bɛɛ de ma u ka n'a baaraw kɛ donc o de kama n'an bɛ kuma n'an y'o fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko kuma bɛɛ bolilen don la oui kuma bɛɛ bolilen don parce que histoire politique la n'i y'a ta Mali tɛ se ka kuma ou bien k'a fɔ politique ko bunakun kan k'a bɛ kuma ka se niveau dɔ la k'a fɔ faransi ko ma y'a la mɔgɔw m'o faamu donc o ye taabolo ye donc c'est un héritage donc hali sisan olu de an mara voilà olu ye tiɲɛ ye quoi i m'a ye hali an ka kumaw la ni fɛn an ka taabolo caman na faransi ko b'a la donc an bɛ ka kalan o de fana la donc a ka gɛlɛn ka fɔ an ka kuma k'a sɔrɔ ma donc an y'a ye k'a fɔ o gɛlɛyaw nana kɛ donc i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛ bɛ sen na parce que an ni maa minnu bɛ kɛlɛ la u dɛmɛnen don o jamana ninnu caman fɛ u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko bi olu fanga bɛ ka dɔgɔya farafinna gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛncɛnfunga jamanaw AES donc u bɛna fɛɛrɛ tigɛ ayiwa ka segin u bɛ segin cogo o cogo u ka généraux dɔw bɔra k'a fɔ ko ni Europe ma segin ko don dɔ la k'a bɛ k'u ma sɛgɛn ye parce que k'u ka hégémonie n'u ka puissance u ka sebaaya k'u bɛ ka dɔgɔya donc bi min bɛ ka kɛ k'a ka kɛ bɔlɔlɔsira a ka kɛ fan o fan balina tɛ mais anw de kan ka labɛn ka se ka a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ a bɛɛ tɛ consommer i b'a ye k'a fɔ jajugu dɔw bɛ yen tuma dɔw la u bɛ taa jakɔrɔw dɔ bɔ bila ka sɔrɔ a ma kɛ a ma kɛ a waati la mais journalistes ni ayiwa fɛn minnu bɛ yen influenceurs parce que kɛnɛ in kan maa caman de fana nana don a ko la il y a une complémentarité bɛɛ n'a ka baara de don i b'a sɔrɔ influenceur n'a ka baara don ou activiste n'a ka baara don ayiwa fɛn bɛɛ tali kɛ bɛɛ n'a ka fɛn kɛcogo de don mais voilà bɛɛ n'a jɔyɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa mais i tɛ se ka kɛ i n'a fɔ kunnafonidilaw bɛ cogo min na an y'a ye k'a fɔ maaw dɔw fana bɛ yen u bɛ emporter a ko la u bɛ se u tɛ se an b'a ɲini fasodenw fɛ u kana emporter a ko la Segu sira in na an y'a ye k'a fɔ kariw jɔra waati min na ka waati jan kɛ u tugulen don ɲɔgɔn na dɔw tun b'a ka mobili kɔnɔ k'a filmer colonne de véhicule u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ k'a bila bɔlɔlɔ sira kan k'a fɔ ko bon maintenant ko nin min fɔlɔ ko djihadistes terroristes de filɛ nin ka mɔgɔw lajɔ a caman na i b'a sɔrɔ a dɔw wɛrɛ bɛ hali u t'a dɔn ko mun kɛra voilà ko mun kɛra dɔrɔn ka a cari réseau sanfɛ donc o y'a sɔrɔ kuma dɔ tun kɛra ka kɔrɔ propagande dɔ kɛra maa ninnu fɛ k'a fɔ k'u bɛna u attaquer siraba ninnu na fɛn bɛɛ tali k'u ka kuma lase la donc o y'o kuma fɔ o nɔgɔnni e y'o kuma fɔ o tɛmɛ ka di maaw fɛ donc a bɛ partager a bɛ na ni jawuli ye accident de tun kɛra o ye maa lajɔ certes opération dɔ tun bɛ ka kɛ faya kɔnɔna in na mais ça ne concerne pas o fɛn ninnu na o tun bɛ ka kɛ ɲɛfɛ mais accident fana tun kɛra o nɔ tun b'a la mais a tigilama y'a filmer ka bila an y'a ye k'a fɔ a partager la contexte kɔnɔ voilà contexte kɔnɔ donc mɔgɔ minnu b'a fɛ ka désinformation ou bien u bɛ kunnafoni di kɛlɛw kɛ n'an ye u bɛ se k'a ja ta k'an ka duguladenw la papa donc n'u la papara a bɛ se ka kɛ u bɛ ko dɔ kɛ walew dɔ kɛ min bɛ na an bila kɔlɔlɔba kɔnɔna na donc o de kama donc a kunnafoni di siraw fasodenw bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ u t'a kalama donc n'e t'a baaraw dɔn i t'a dɔn fɛn mun don donc e man k'a kɛ parce que i ka o fitinin mun n'i bɛ ka jɔ a la e bolo e bɛ k'a kɛ ka fasodenw de kunnafoniya pour k'u bilasira mais i bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don baaraw la je pense que n'i tɛ fɛn mun ɲɛdɔn kana filmer k'a bila ten donc a bɛ na ni gɛlɛya mais n'a kisɛ b'i bolo hali n'i m'a traité n'i y'a bila faamuyali bɛ se ka sɔrɔ exactement o yɔrɔ la sa aw minnu ye kunnafonidila professionnel ye n'aw ka baara ye a ye donc aw bɛ se ka maa ninnu dɛmɛ cogo di population minnu bɛ fɛn kɛ ka fɛn ja ta k'a fili aw bɛ se ka olu encadrer ka u dɛmɛ cogo di yaasa
kunnafoni kɔnɔna la bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ hali n'a sɔrɔ u ka baara tɛ aw bɛ se ka u encadrer cogo di olu fana ka se ka ja ɲuman di jamana kɔnɔdenw ma. An bɛ se ka bilasiralikan de f'u ɲɛna sinon o encadreli a bɛ gɛlɛya parce que an t'o nɔfɛ kuma si i bɛ se ka mɔgɔ mun encadrer mɔgɔ mun b'i bolo kɔrɔ donc mɔgɔ min bɛ se ka kɛ bilasiralikanw de don par exemple tan sisan i b'a ye tan sisan an ka cɛfini tabaw u bɛ kɛlɛ de la bon jaw dɔw bɛ yen an ka o cɛfini tabaw i b'a sɔrɔ maaw dɔw b'a ta u b'a fili gurupu dɔ kɔnɔ n'aw fana y'a ta k'a ci a somɔgɔw ma a bɛ na ni jatigɛw ye donc mɔgɔw kana taa n'o ye ja mun bɛ jamana dɛmɛ ani ja mun t'i ka jamana dɛmɛ i kan ka se k'olu dɔn fɛn bɛɛ tɛ yira tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ fana i y'a faamuya hali du kɔnɔ n'aw ka bɛ du gundo bɛɛ bɔrɔtɔ k'a tiɲɛ bɛɛ fɔ aw dudenw bɛ yɛrɛkɛ i m'a ye kuma dɔ la i bɛ du kɔnɔ duden bɛ na ni fɛn dɔ ye i b'a fɔ i bamuso ou bien i fa ye u b'a fɔ kana to nin kuma ka bɔ kɛnɛ kan dɛ ni nin bɔra kɛnɛ kan du bɛ se ka ci mais pourtant il y a mis tiɲɛ de don lɛgɛsɛ de don mais a kun ye jumɛn la fraternité qui est entre nous balimaya mun bɛ yen sigiɲɔgɔn mun bɛ yen tin mun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ la n'aw y'o fɔ a bɛ kɛ sababu ye aw tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye tiɲɛ fɔtɔla kana voilà tiɲɛni kɛ donc o bɛ jamana ko fana na e bɛ kunnafoniya mun di i bɛ n'a di min ma est ce que u nafa b'a la n'u nafa t'a la k'a bila parce que kunnafoniya ye comme balo balo ɲuman a n'a juguman est ce que maaw bɛ taa ɲuman de nɔfɛ ou bien a juguman de nɔfɛ donc n'i bɛ se ka ɲuman di n'i tɛ se ka ɲuman di bon maintenant juguman mun b'i bolo i b'a bila kɛrɛfɛ n bɛ na ni misaliya dɔ de ye par exemple a ka kɛ tan sisan nɔ réellement parce que min différence bɛ kunnafoniya ni kunnafoniya gundo ani kunnafoniya wuli il y a le renseignement il y a ce qu'on appelle l'information en général i b'a sɔrɔ an ka cɛfini tabaw dɔw bɛ yɔrɔ dɔ filmer ko wayi ko ninnu filɛ nin ye k'i m'a ye k'an ka cɛfini tabaw tɛ na non u tɛna cun ten parce que i b'a sɔrɔ u natɔla embuscade bɛ yen u bɛ se ka na jugu bɛ se ka par exemple mini ni fɛn ninnu bila a fɛnw ka ca bon tacogo de b'a la et puis voilà donc maintenant o de kama souvent a opération ninnu na mɔgɔw b'a fɔ bon maintenant aw tɛ na joona nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ non o fɛn tɛ bon non seulement hali n'o k'u bɛ na o cogoya la i b'a sɔrɔ a dɔw la u ɲagaminen don population na n'i nana o cogoya la parce que mission dɔ b'e bolo e bɛ duguladenw kɔlɔsi ka dugu kɔlɔsi a fɛnw kana danga na kari u ka fɛnw na ka tila tuguni ka jugu neutraliser i yɛrɛ b'a dɔn a baaraw ka kɛ o ni jugu mun nana a bɛ ɲɛnabɔ ou bien a bɛɛ bɛ tiɲɛ yala jɔn de ta ka gɛlɛn mɔgɔ tiɲɛnikɛla ka nɔgɔ voilà ni ɲɛli voilà donc o ka gɛlɛn kosɛbɛ donc o de kama kɛlɛ in kɔnɔna na n'a a fɛnna désinformation ani malinformation ani mésinformation bɔ k'o yɔrɔ de la i b'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu b'o ja don sara wayi dugudalidenw filɛ nin yɔrɔ min na i m'a ye hali cɛfini tabaw taara tile joli yɛn minɛnen don dugu dafɛnen don donc et pourtant réellement a bɛ ka min fɔ c'est ce qu'on appelle la malinformation a bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don dɛ mais a b'a k'a fɔ fɔ cogo dɔ la min tɛ tiɲɛ sinon o yɔrɔ in na tiɲɛ na u bɛ yen yɔrɔ minɛnen don mais kun jumɛn de y'a kɛ non seulement parce que l'armée est très discrète donc o de kama kuma dɔ la population to o yɔrɔ ninnu faamu bon o ja minnu bɛ bila k'a fɔ nin bɛ yen e b'a ta e kɛtɔ la e bolo k'i bɛ ka olu informer mais e bɛ ka duguladenw ja wuli hali n'u y'a ko don natɔla ye a yɔrɔ la ou bien a ma se mɔgɔ minnu ka yɔrɔ la i b'a ye a bɛɛ bɛ boli donc jugu ka laɲini a sabatira ou bien a ma sabati. Musa colonel Sulemani Danbɛlɛ ni o ye DIRPA ɲɛmaa ye a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw sigilen bɛ jamana kɔ kan ni an ka jamanakɔnɔden dɔw don u bɛ ka kunnafoniw di kunnafoni minnu ni tiɲɛ tɛ kunnafoni minnu ni a laɲini ye k'an ka jamana lanɔgɔ aw kunnafonilaw ka baara Musa yalima olu bɛ gɛlɛya lase aw ma minnu bɛ jamana kɔ kan. Bon a bɛ gɛlɛya lase parce que n'i y'a ye parce que état bɛ ka baara kɛ pour maîtriser la communication en temps de crise on dit on cesse de donner l'information mais on fait la communication o kɔrɔ ye di ko ayiwa gɛlɛya waati kɛlɛ waati ko kunnafoniya dili bɛ dɔgɔya aw bɛ ɲɛfɔli de kɛ kow bɛ se ka ɲɛ cogo min na i y'a faamuya parce que i b'a sɔrɔ tan sisan nɔ n bɔra ka min fɔ min bɛ yen o ye tiɲɛ de ye mais ne nana a bɛɛ fɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ni ja wuli i b'a sɔrɔ tan sisan nɔ i ka cɛfini tabaw kɛlɛ kɔnɔna na i bɛ se ka yɔrɔw dɔ pɛrɛn e ka na k'a fɔ a fɔ cogo la bon nin de kɛra ten u ye an ka mɔgɔw kɛ ten u y'a kɛ ten i bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don mais est ce que a b'i ka mɔgɔw arranger non i b'u ja wuli donc o la o kunnafoni di cogo ani i bɛ kunnafoniya di don o don cogo min na u tɛ kelen ye. Ça, c'est de la communication qui doit primer. I kan k'o sɛnsɛn di cogo de b'o la hali mot minnu n'i b'olu di olu bɛɛ sɛbɛn cogo bɛ yen i bɛ mot min utiliser i bɛ style min utiliser o bɛɛ de bɛ jate minɛ ka sɔrɔ k'a bila cogo de b'a la par exemple n bɛna exemple kelen de d'i ma Nioro entre Nioro Djema o trajet la
mɔgɔw dɔ bɛ yen u bɛ ne suit ne ye information bila n ko par exemple ne y'a information bila n ko nos forces de défense ont neutralisé plusieurs terroristes et libéré quelques otages et autres. Le ratissage se poursuit à travers le pays. Nous beka furaninke jamana konna nakata manu no fe. Mais ne mimbla muso kelem kumbe ne ka manu na mi ne wole kale che ku bora ka mobile muna kale che bala. Kale ka che ka kibara ka be nga ka hakili singa ko bebe. Muso ko ne makobo metana ko ale a che wole wati na ko maunu yata. Ku yata uya ale nyininga che la kale atige. Ay nyininga le kenefe. Ko bon k'ale ma sɔn ka kuma parce que n'ale taara fɛn dɔ fɔ min n'a cɛ ta tɛ kelen ye k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya n ko bon mɔgɔ mana wele a kana téléphone ta parce que o bɛ sɔn ka situation gɛlɛya de ale ka weleli tɛ n'a kɛ a bɛ n'a bila bon a bɛ se ka kumaw dɔ fɔ min bɛ cɛ ka ko gɛlɛya mais i b'a kalama quelques jours plus tard cɛ bila la a tilala tuguni ka message ci ne ma ko k'a cɛ ɲuman bila o y'a sɔrɔ opération in kɛra donc o gɛlɛyaw bɛ yen. pourtant n'a kun bɔra ka kuma dɔ fɔ réseau sanfɛ voilà a bɛ se ka kɛ o bɛ ko yɛrɛ tɔ juguya voilà a b'a juguya n cɛ minɛ na a bɛ nin yɔrɔ in na a ko bɛ ten bon maintenant a bɛ se ka kɛ sababu ye ampleur bɛ kɛ fɛn na donc ni ampleur kɛra la donc maintenant u b'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin ye on a un otage précis parce que duguladenw bɛɛ muso dɔ bɔra mɔgɔw bɛ k'a kuma fɔ a kuma bɛ dugu la donc a bɛ na kɛ otage précis ye u la hali cɛ ka ko man ka ta yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ yen bon souvent o gɛlɛyaw de bɛ yen il faut apprendre à faire dans la discrétion ka baaraw dɔ kɛ pour a ko bɛ se ka ɲɛ bon o gɛlɛyaw bɛ ka fɛnw gɛlɛya kɛlɛ bɛɛ tɛ marifa ci ye i b'a sɔrɔ i ye min fɔ kunnafoni juguman ani an kan ka kow kɛ cogo min na o gɛlɛyaw o de bɛ ka se duguladenw caman ma k'a sɔrɔ an t'a kalama a dɔw tɛ ko ŋaniya juguya don u dɔw bɛ k'a kɛ k'a fɔ k'u b'a dab'a kama de u t'a kalama de mais e bɛ ka nin plateau modèle mun sigi nin nafa bɛ jamana ye i bɛ ka anw minnu wele ka na an ka hakilina di a kow la a nafa bɛ jamanadenw na puisque nous contribuons à la formation de l'opinion. C'est vrai. Aw ni jamanadenw kalalen don ka sɔgɔ ɲɔgɔn na Voilà, kosɛbɛ donc aw de maintenant lamɛn kosɛbɛ olu fɛla anw de bɛ kɛ sababu ye hakilina mun bɛ don u kunna k'a caman dilan donc o dilanni mun bɛ kɛ an bɛ min fɔ f'a ka kɛ kuma sanuman ani kuma mun bɛ mɔgɔw nafa n'a ma ko o ye e bɛ min fɔ u b'a fɔ a fɔra télé la n y'a mɛn nin yɔrɔ in tiɲɛ don tiɲɛ tɛ parce que e ka baara de don mɔgɔw bɛ da la donc o de kama i bɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ jateminɛ de kɛ kunnafoniya mun bɛ na n bɛ na nin min bila yala a porte ye mun ye a nafa ye jumɛn a nafa bɛ na se u ma a nafa tɛ na se u ma a tiɲɛni bɛ na se u ma n'ale n'a sɔrɔ tiɲɛ de don i b'a minɛ. D'accord. Parlons de la communication. Il y a fort, ami wati mina ko bi an kan ka communication de fanga bonya. O kɔrɔ jamana marabagaw bɛ kuma mun fɔ an k'u ta ba la. Aw minnu ye kunnafoni ɲininaw ye. Kuma dɔw la aw bɛ kunnafoni caman sɔrɔ. A bɛ fɔ min ma ko source officielle. O ye jamana ɲɛmaayaso ka kunnafoni ye. Ani dɔ b'i wele i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min dɔ y'i wele dugu kɔnɔ k'a fɔ ni o ye source locale ye. Kunnafonidila bi bi in na ni i ye kibaruya fila sɔrɔ source officielle ani source locale e kan ka i ba don jumɛn de la Musa ka se ka o fɔ o fila la. A bɛ fɔ i bɛ se ka source officielle ta i b'a fɔ mais i bɛ fɔ source locale parce que o fana bɛ kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ e bɛ kunnafoniya dɔw fana kalama kuma dɔ la i ka jamana ɲɛmaaw t'a kalama mais i b'a la ye source locale mun bɛ d'i ma apporter ye jumɛn est-ce que c'est une information manipulée parce que kunnafoni ɲini na mɔgɔw ma min faamuya l'information reçue et l'information recherchée l'information reçue est beaucoup plus manipulée que l'information recherchée e taara kunnafoniya mun ɲini ani kunnafoniya mun dir'i ma i b'a sɔrɔ souvent a bɛ d'i ma ni ŋaniya ni kunkilenna dɔ ye donc o min mana d'e ma e bɛ recoupement de kɛ i tɛ girin k'a ta dɔrɔn k'a fɔ k'a fɔr'i ye dɔrɔn i b'a fɔ peut-être u b'a dɔn k'a fɔ nin journaliste i mana fɛn o fɛn fɔ a ye a b'a fɔ mais n'a fɔr'i ye n y'a mɛn e fana b'i ka recoupement de kɛ k'a lajɛ réellement est-ce que a bɛ ka min fɔ o de don il y a ce qu'on appelle la triangulation de l'information i tɛ dan source kelen ma fila tɛ saba tɛ tuma dɔ la i bɛ taa naani na i b'a la i b'o confrontation de kɛ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'a publier mais État ye nin fɔ yan fɛ dɔ ye wele yan fɛ ko État ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ voilà donc ka girin directement i k'o ta bon o de bɛ na problème bila mɔgɔ caman na parce que kunnafoniya tɛ baara ye k'a fɔ i wulila dɔrɔn i kɛra n'a ye c'est une science docteur kalan bɛ kɛ cogo min na i n'a fɔ docteur mun bɛ yen n'a ma kalan kɛ cogo min na min kan ka kɛ ka ɲɛ furakɛ n'e taara kunkolodimi fura k'o la o b'o ɲɛnabɔ wa donc f'i ka kalan de kɛ k'a ɲɛdɔn bana ye jumɛn bana donnen kɔfɛ fura jumɛn de bɛ se k'a furakɛ kunnafoni di baaraw fana bɛ ten c'est une science fɛn tɛ k'a fɔ k'i b'i improviser k'i bɛ wuli dɔrɔn k'a kɛ mais a gɛlɛyara an ka dugu kɔnɔna na mais a bɛ faamu parce que minɛn kura dɔ nana an fɛ min ye beda ani
kuma di bɛɛ ma bɛɛ bɛ wuli ka kunnafoniya di k'a sɔrɔ i t'a a kuma ye c'est pas parce que micro ni bɛ n bolo bɛ fɛn bɛ n bolo ko n bɛ na dɔrɔn k'a jɔ ko n ye kunnafoni di la a baaraw a kan ka ɲini k'a dɔn ka ɲɛdɔn il y a ce qu'on appelle l'éthique et la déontologie qui cadre la profession déontologie ye mun ye texte ye min fɔ k'a fɔ ko kunnafoniya man ka foyi wɛrɛ fɔ ni tiɲɛ tɛ il y a que la vérité mais éthique b'a fiyɛ a fɔra k'i ka tiɲɛ fɔ dɛ mais tiɲɛ in na ye yala a bɛ se ka nafa sɔrɔ se maa ma a man ka se nafa se maa ma i b'o bɛɛ jateminɛ i ka baara de kɔ yali b'i kan bɛ tigɛ mais éthique b'a f'i ɲɛna i bɛ maaw de fana cɛ la e bɛ ka tiɲɛ mun fɔ a tiɲɛ sugu jumɛn de don a bɛ mun de ye bon n'e t'o de si dɔn i t'o porter kɛ donc maintenant o bɛ gɛlɛya o de kama kuma dɔw la kunnafoniya dɔ bɛ na kunnafonidilaw kunnafonidila jolenw minnu b'a ɲɛdɔn u tɛ kuma mɛ mɔgɔw t'a faamu ou bien a b'u bolo u tɛ bɔ n'a ye mɔgɔw t'a faamu il y a ce qu'on appelle l'autocensure k'i yɛrɛ minɛ mais a tɛ faamu o bɛɛ de b'a la donc mais n'e m'o faamu c'est très difficile et il y a une manière aussi i b'a ye k'a fɔ force de l'ordre kuma dɔw la u tɛ coopérer ni kunnafonidilaw ye k'a sababu kɛ n'olu ye kunnafoniya d'e ma e kan ka hali a traiter cogo min na n'i m'i kɔlɔsi i bɛ taa olu di juguw ma c'est vrai donc ce qui crée souvent une fossé entre toi et ces forces de l'ordre o bɛ na n'a ye parce que kɛcogo de b'a la olu ka kunnafoni traiteli kɛcogo de b'a la mais sisan u ka fɛn d'e ma e ko bon maintenant une colonne de vie qui s'élève se dirige actuellement vers Farabo qui vont aller mais déjà mais imagine des forces de défense u bɛna taa ninnu baara la i ye min fɔ tiɲɛ de don mais est-ce que ma jugu informé k'a fɔ bon maintenant i ye indication di i yɛrɛ ka sɔrɔ i m'a dabɔ o kama voilà parce que i t'a ɲɛdɔn position di mais n'a fɔra ko Asimi Goïta bi a nana ka bɔ Russie la sisan a ka mobili kɔni a jiginna aéroport la a bɛ na taa Kuluba mais on va pas se o kɔni i bɛ se k'o fɔ o cogoya la mais armée ta n'i y'o fɔ o cogoya la déjà jugu mun bɛ terrain kan hali n'a tɛ se ka bɔ a bɛ na fɛɛrɛ tigɛ a kɛlen don ka gɛrɛntɛ kɛ maa mun na a b'o renforcer donc n'a nana soit jugu soit armée b'ale to ye a ka population kama o gɛrɛntɛ bɛ to ye ou bien soit a bɛ na a b'u n'u bɛɛ bunte donc o de bɛ gɛlɛyaw kɛla tout le monde est devenu spécialiste en donneur d'information o de bɛ k'an bila gɛlɛya kɔnɔ d'accord Musa an y'a ye jafara wale tigilamɔgɔ ninnu u bɛ ka u attaquer an ka secteur économique de la u bɛ ka don an ka nafa sɔrɔ siraw de la u bɛ ka taa ni système ye yalima secteur économique mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ bosoda siraw la olu kan ka jumɛn de faamu o sira in na u kan ka u yɛrɛ minɛ cogo di u kan ka taa sira jumɛn fɛ yaasa ka se ka ninnu ka nin kunnafoni jari u bɛ ka taa sira min fɛ ka se ka o kɛlɛ sɔrɔ bosobaw tɛ olu tɛ c'est l'état ne ka kuma bɛ ɲɛsin olu de ma olu bɛ k'u ka baaraw kɛ u kan ka min kɛ olu b'o ɲɛdɔn k'an ka sɔrɔ boso komi i yɛrɛ ka kuma kan o yaasa jamana bɛ se ka yiriwa o kan ka kɛ mais l'une des missions régaliennes ou sinon principales de l'état c'est d'assurer la défense et la sécurité o ka lakana la i y'a faamuya o ye état ka mission ye donc sɔrɔ bosobaw olu b'u ka taa ka segin na u b'u ka baaraw la u b'u ka usine kow la u bɛ taa julaya la jamana ni jamana ka taa fɛnw ta o y'olu ka baara ye mais lakana ko ça revient à l'état population bɛ se ka contribuer en termes de renseignement en termes d'information ko fɛnw d'u ma k'u dɛmɛ o baaraw la i n'a fɔ an y'a ye kɔsani na Kayi ani Ɲoro jusqu'à ce qu'on a vu que u y'olu pointé du doigt i y'a faamuya état de kan ka fɛɛrɛ tigɛ parce que munna d'abord i ko k'u b'u k'u attaquer sɔrɔ la on sait que ça c'est une guerre par procréation i b'o dɔn kɛlɛ mun don maa wɔɔrɔw de kelen don k'u ci bon an mɛna kɛlɛ in na aw ye nin kɛ bon a ye b'o étape la sisan an bɛna min kɛ aw b'a attaquer étape mun na sisan o ye sɔrɔko de n'o jɔra fɛn wɛrɛ de b'u kɔkɔrɔ voilà u bila ka taa o sira ninnu kan donc sisan an bɛna fɔ u ɲɛna comme Bamako de ye Mali nima yɔrɔ k'o bɛ yen de donc sira fɛn o fɛn bɛ na tugu o yɔrɔ la ka nafa lase jamana ma i n'a fɔ Kayi sira ka bɔ Sénégal ka na Bamako ka bɔ Côte d'Ivoire ka na ayiwa fɛn bɛ tali kɛ Bamako ka bɔ Segu centre fanfɛla la ka na Bamako ka bɔ fana Laginɛ fanfɛla ka na parce que faya kɔnɔna na Bawule kɔnɔna na u bɛ yen de souvent u bɛ taa Mande ninnu fanfɛla ka attaque dɔ kɛ ka tila ka don donc i b'a kun dɔn c'est pour couper ou étouffer l'économie n'u ye an ka sɔrɔ dagɛrɛn ka a ko gɛlɛya sisan nɔ mun bɛ na kɛ population bɛ na dimi n'u dimina a bɛ fɔ waati dɔ la a fɔra an ye ko armée monte en puissance
ko ye tiɲɛ a fɔra an ye fana ko kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka na waasa ka se k'an lakana an ka kɔngɔ an ka muɲu yanni waati dɔw cɛ donc finalement olu bɛ na sigana bila olu kunna ni sigana bila olu kunna ninnu bɛ k'an mara hali a ma mɛn a ma kalo yɛrɛ bɔ kɛlɛkɛminɛnw nana o kuma kɛlɛkɛminɛnw ninnu bɛ na a bɛ mun ɲɛti de ɲɛ a bɛ mun fɛn de ɲɛ donc finalement n'u yɛrɛ ɲininka o la u b'u ɲɛsin jɔn de ma fanga donc n'u ɲɛsin fanga ma c'est divisé pour mieux régner u b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ u bɛ laɲini mun kɔ o bɛ kɛ on s'en souvient très bien en 2012 ATT ka fanga bɛ bin wagati min na on a vu o kuma kelenw de la a bɛ fɔ o de ma ko rumeur i b'a sɔrɔ fɛn de bɛ bila mais i t'a dɔn jɔn de y'a fɔ dɔw de bɛ wuli dɔrɔn ka kuma ninnu dɔ fɔ a bɛ dugu minɛ ka taa mais i yɛrɛ t'a dɔn fɛn in bɔra yɔrɔ min a fɔra ko bon maintenant ko ATT de ye rebelle kuntigi e m'o kuma mɛn ko rebelle ka taliki waliki binna ko bon maintenant k'an ka sɔrɔdasi dɔ bɛnna n'o ye ko o y'o ta ko ATT bɛ ka kuma ko ka directive d'olu donc o kuma fɔra k'a layɛlɛ k'a lajigin k'a fɔ ka jamana birisa ɲagamɛ ka mɔgɔw muruti fanga ma au lieu o waati an kun ka fara fanga kan ka fanga dɛmɛ jadi mun nana bin jamana kan an ka fɛɛrɛ tigɛ ko olu bɛ se ka gɛn cogo min na u ka gɛn non an y'a ɲini de d'abord k'an ka problème ye an ka fanga de ye o y'a sɔrɔ olu ka laɲini o de ye n'o kɛra donc chaîne de commandement bɛ briser jamana bɛ birisa ɲagami o fana communication sugu dɔ de u bolo ka population voilà an ka fanga donc o système de bɛ ka na donc n'o kɛra olu bɛ frustrer u b'u ɲɛsin jumɛn ma fanga mun bɛ yen n'o bɔra yen tan sisan ala ka n'a cɛ janya n delila ka kuma fɔ Sudan kɛra cogo min na n'i m'u kɔlɔsi u bɛ Mali l'afghanisation du Mali ou bien la soudanisation du Mali ka na a tila i n'a fɔ laɲini bɛ da chaîne de commandement de briser dɔrɔn ko bɛɛ bɛ tiɲɛ laɲini o de ye dɔwɛrɛ dɔrɔn tɛ n'o tɛ donc an b'a ala deli ala k'an kisi mais jamana kɔnɔdenw k'a faamu gɛlɛya bɔ mɔgɔw da la wa maaw bɛ ka faga wa u bɛ k'a kɛ cogo min na dugu ka ca i b'a sɔrɔ u bɛ taa do attaquer duguladenw do attaquer ka na wa a gɛlɛya dɔ wɛrɛ ye jumɛn accord locaux minnu bɛ ka fɛnɛ gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ état malien ka fɛɛrɛ tigɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la parce que l'horaire la nature a horaire du vide parce que à chaque fois que vide bɛ yen i b'a ye tan sisan ninnu mana mɛn hali n'a man di mɔgɔ mun ye ka don u b'o wajibiya ou bien dɔ bɛ se ka don a la sɔrɔ nɔfɛ dɔ bɛ se ka mais une fois u donna o bɔli fana tɛ ten donc kɛlɛ in tɔ bɛ ka juguya parce que an yɛrɛ dɔw de bɛ ka don a la a na kuma i b'a sɔrɔ an b'a ye comme muja o mɔgɔw b'a la ou bien soit an b'a mɛn k'a fɔ ko Algérie ou bien Mauritanie ou bien dɔw bɔra fo nansarala fanfɛla ou bien arabula fanfɛla ka na fara mais aujourd'hui le recrutement se fait de façon locale wa i b'a sɔrɔ fɛnɛ siya bɛɛ de fɛnɛ b'a la voilà siya bɛɛ b'a la donc o min bɛ ka kɛ donc c'est pour système bɛ ka bila kɛlɛ in ban man di o la ten sinon dunanw n'an sera olu la olu b'an cɛ la mais n'a donna an ka kabilaw n'an ka fɛnw kɔnɔ sokɔnɔna ninnu a bɛ gɛlɛya kojugu a bɛ gɛlɛya kojugu donc état kan ka plan dɔ bila en place déjà Ablaye Maïga y'a kuma fɔ a ka péage kɔnɔna na ko ɲinan san ce qui veut dire que l'état malien déjà en train de prendre le problème au sérieux parce qu'il b'a sɔrɔ yɔrɔ min bɛ libéré a kan ka sécuriser par les forces de l'ordre o ye gendarmerie la police la garde nationale et voilà donc protection civile olu de kan ka na ka yɔrɔ sécuriser donc a ko k'a bɛ na 9000 hommes cɛ ba kɔnɔntɔn i y'a faamuya k'a bɛ na o de ta 2025 ka na 26 la donc ani 25 bantɔla cɛ kalo saba parce que septembre tɛ jate octobre novembre décembre n t'a dɔn a ko bɛ cogo min na j'en ai pas les statistiques mais plus tard je pense que yanni émission wɛrɛ cɛ an b'a statistique ɲini yala a baaraw kɛra a ma kɛ an bɛ niveau jumɛn de la souvent a bɛɛ man ka communiquer par cette stratégie de guerre de don mais le journaliste aussi a le droit de contrôler l'action gouvernementale ka interpeller kɛ bon à travers ça et ça an y'a ye k'a fɔ aw ka bɛ nin kɛ nin ma kɛ mun na n'a ma kɛ kun na dalilu bɛ kɛ ou bien n'a kɛra fana o fana bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye kan bon on doit aller vers ça plus ka mɔgɔw ta olu ka taa olu ye ninnu sécuriser donc o de bɛ se ka kɛ ka caman empêcher et puis ka fasodenw fana lafiya u ka va-et-vient mouvement de va-et-vient ils vont vaguer à leurs occupations sans pourtant qu'ils soient inquiétés. D'accord, an bɛna bɔ sécurité kɔnɔ nka Musa yan'an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna la aw ye kibaruya ɲininaw ye aw ka kibaruyaw kɔnɔna la bi nin waati in na Nioro du Sahel marabolo Kayi marabolo fo ka taa se Kidali ma an bɛ don min na ko bi a lahala bɛ cogo di kibaruya bɛ cogo di population kan ka jumɛn faamu sécurité bɛ cogo di an bɛ don min na bi aw ka kunnafoni faralen ani ɲininiw kɔnɔna la minnu sɔrɔ bon an ye min sɔrɔ armée bɛ k'i sɔn n ye min fɔ Kayi yɔrɔ in na u ye maa caman neutraliser
et forêt baoulé no be kita marala anya ye ka fo ye mo neutraliser fana et donc maintenant nyuro chaque fois ma ye ka fo communiquer mun be ka bo kay au niveau nuna ou be ka descendre ko buson et kidal marala ya fo chugo na tefin tabo bi kelela al tout récemment anya ye ka fo convoi chama bora Dakar kana parce que nya fi nyana dugume senin ka cha ou se ka balga bo tout kono parce que nous commencera ko damne dron beaucoup attaquer en cerveau de la en air de la donc avec la donc yo convoi accompagner fo Bamako alhamdulillah ngakila wulu juma do donc même il faut population kelen ka kelen anga jamana nyema saba nu ya kuma fo ka fo ambe kelen muna anye min d'abord ka fo ambe kena yere aka kelen sira mun do ko c'est un chemin de non retour et puis kelen mun do ka fo ko bon ni ti se équipe pari kelen te ka fo ki ba damna ka dabla sisana nyenema baradi absika kama nyenema bekenina ka soro amaba 2012 ani 600 ni kungo ko malien ye ka fo kanga kelen kumbe seni niveau ina ka be ni forme ta mo ko te dala a wati wori kama en 2013 Ibeka a été plébiscité par le peuple malien vu qu'il a dirigé la primature avec une main de fer de 94 à 2100 woro konana mo ko nana il est intransigeant pour que ça va bien kambo kele konana manga kelen comme yo mo c'est multiforme et multidimensionnel donc voilà kaddu géopolitique bala géostratégie bala impérialisme bala banditisme bala narcotrafiquant bala djihadisme bala terrorisme bala ça dit quoi Ali kosananya ja couper de route fene kumbe ka fara voilà couper de route bon imagine sera da passage onye bodo me o beta ko ke na fo terrorisme ka c'est mo dugu se ko profiter là c'est ko profiter là donc maintenant vraiment ça a Berissa Nyakamina et en même temps il faut reconnaître aussi ça dit quoi l'implication de nos voisins de certains de nos voisins notamment l'Algérie et la Mauritanie qui ne font pas bon voilà une bonne collaboration avec le Mali. Il faut le reconnaître. Parce que le terrorisme nous doit faut qu'à faux ou nous qu'à famille ou chaman de Mauritanie. Ou bien à quelle la Mali là. Nous betou qu'à famille voir ou bien marfa de la bataille. Na chaman susura ou beta fraqué. A chaman ga bazar yeri. Algérie ta alanga drone ko ya sur là ou de. Et fait là ka cadre munbe dans un premier temps nous chaman neutraliser à ma beum. Donc maintenant second temps Mali au Kabena au dos de neutraliser Yaji et Algérie ko non voilà ko anga drone ko akensi ku ya repérer nous ka radar lui andunga mo y dans nous de bon ka les données météorologiques au bo GPS coordonnées GPS ou ko bo fienta température à peu bon donc Dieu kono ou lui repère ou c'est des repères scientifiques à vérifier. Donc maintenant Mali au coup dalou ba le bolo dalou télé mimba ira ka ko Algérie ka souveraineté violée c'est une violation flagrante de la souveraineté malienne ko donc maintenant ku wele bo jenne kan fembe talike conseil de sécurité là oya sur Mali ka plainte flakbe no be talike francita an Ukraine ta damado la kana Algérie ta farauka damado la o de kama Mali ta au niveau de la cour internationale de justice pour que fana bi se qui prononcer kuinga donc ameka sigi de la Algérie Mata sache que le Mali aura voilà une portée diplomatique et une victoire diplomatique parce que Tarkou la Benafo même à un moment donné de notre histoire algérienne collaborer la terrorisme na kale ni ale voilà ote joshi kaboy amafo aw sokolendo jani dogokun kibarad la ameka kuma awye lakana ko muni dogokun konnala ya ka fo anga chefini tabaw ye wulikajo chamake chefini tabaw ka nyama so fata se ka kuna folso dirpa olu ye communiquer chaman bo chefini tabaw obe bara muna kaseka oda akuluka comme nya fa chogomna mamumbe ambolo anga ma wolelembi oye Musa Konate ale groupe énergie o maye kuna fol nyina do kuna fol dilado aka nyinili na ka wulikajo fanga bon ko sebe ameka kuma o de kan ka se ka lakana ko jamana nyama be bara muna ani wulikajo mun kan ke bela jelen fe ko da awkloka donc amena bo lakana ko buna kun kan wati na ivoirian kan na kalata la octobre kalo kile mois ani duru samba flani mois ani duri kalatain ako kan ma kamanaga bawo ko conseil constitutionnel ale mamu yuka lisu donc jabi labambo jabi provisoire mamu kan ka tay ma duru ore retenna mais fangas na maton nyama ba munum beno ulu ka influence ka bon ko sabe ko waram do ko bi no do be talike
Laurent Gbagbo la n'o dɔ bɛ tali kɛ Tidiane mun na a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu ka candidature olu ma valider yalima ni candidature valider baliya in a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye Côte d'Ivoire kɔnɔ wa Côte d'Ivoire kalata kɔfɛ maa bɛ se k'i sigi kalata kɔfɛ mankan kan wa an bɛ don min na ko bi Musa aw ye kunnafonilaw ye kunnafonidila ka baara fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ a bɛ ɲinili kɛ fan bɛɛ yalima Musa e yɛrɛ ka faamuya la Côte d'Ivoire kalata in nin cogoya in na maa tɛ se ka jɔrɔ ni mankan ye kalata kɔfɛ yan. Zin ma da la mankan bɛ kɛ yen mais yani kan se o ma a ka kan mɔgɔw ka histoire politique ivoirienne ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔni pour u ka se k'a faamu pourquoi bi an bɛ nin na nin caman de kɛra hali a kɛra Alassane na 2 fois n bɛna kuma fɔ alors aux premières heures de l'indépendance il y a ce qu'on appelle la première génération des hommes politiques africains. Olu bɛ tali kɛ Modibo Keïta, Houphouët-Boigny, Ahmed Sékou Touré, Kwame Nkrumah, olu de tun bɛ ka dirigeli kɛ. An b'a dɔn k'a fɔ olu kɔfɛ génération filanan minnu don, olu ye Alassane ninnu de ni IBK ninnu ni Alpha ninnu, olu ka génération de. Olu ka génération ka fangaw caman kɛra dans les années 90. 80 ninnu kɔnɔna na mais min ta kɛra 80 i b'a sɔrɔ a caman nana par le coup d'état ou bien ils ont été élus jeunes présidents o caman kɛra ten parce que année 90 n'i ye fɛn ta sisan nɔ Congo président n'o ye Denis Sassou Nguesso il est arrivé très jeune mais o bɛ considéré comme i n'a fɔ Alpha ninnu ka temps kɔnɔna de la quoi. Donc qu'est-ce qui s'est passé dans les années 82 o y'a sɔrɔ parti unique parce que o caman de nana ni indépendance mɔgɔ ninnu caman y'a kɛ parti unique de ye hali n'a y'a sɔrɔ kɔfɛ u ye caman ninnu effacer PDC RDA i y'a faamuya o ye u fɛ ka fɛn et u fɛ ka parti kɔnɔna na cɛ dɔ tun bɛ yen n'o ye Ari Kona Bédié o tun considéré don i n'a fɔ le dauphin k'a fɔ ko ne y'u fɛ tɛ yen don min na ale de bɛna bila an na et Laurent Gbagbo était considéré comme i n'a fɔ fanga senna même si il évoluait dans l'illégalité parce qu'en 90 a y'a ka fɛn sigi mais a y'a sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ i n'a fɔ an ka ADEMA association ni fɛn ninnu sigira cogo min na waati k'a sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ dans la clandestinité u tun b'u ka fɛnw kɛ Laurent Gbagbo y'a kɛ na jusqu'à dans les années 90 où multipartisme ko nana wara a dayɛlɛla wagati min na Laurent Gbagbo ninnu ka fin kɛra waati élection fɔlɔw kɛra je pense bien Laurent Gbagbo est 18% sɔrɔ le père de l'indépendance ale tɛmɛna mais yanni o cɛ il y a eu ce qu'on appelle la Côte d'Ivoire a été frappée par une crise économique sɔrɔ ko nana k'u la donc o kɛra sababu ye u fait a taara Alassane nɔfɛ o y'a sɔrɔ il était au niveau de la Banque mondiale les institutions de Bretton Woods n ka hakili la kun ye ɲɛma dangan ye o waati a taara nɔfɛ pour redresser l'économie ivoirienne donc a nana o la a ye carte de séjour a ye fɛn caman de kɛ o kɛra sababu ye économie redresser la Côte d'Ivoire bilala rail kan donc mɔgɔ caman nana fɔ ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko Ari Kona Bédié mais Alassane aussi n'est pas mal est-ce que a fana tɛna kɛ n'a ye a b'a ɲɛdɔn a bɛ se k'an ka jamana bila sira kan il y a Babo imagine les 3 acteurs déjà mɔgɔw bɛ kan o la ye Babo jateminɛ la dans la clandestin a mɛnna ka u fɛ f'a ye kaso ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ mɔgɔw bɛ k'a ye k'a fɔ ale ka na Ari Kona Bédié olu considéré 3e larron o nana n'o ye Alassane donc ala nana n'a ka na ye fin décédé la en 93 donc o y'a sɔrɔ Ari Kona Bédié au fait Ari Kona Bédié ale de ye président de l'Assemblée donc u ka constitution a fɔ cogo min na ale de kan ka na ale kɛra président ye o waati mais a ye élection organisée en 2015 mais yanni 2015 cɛ a ye constitution yɛlɛma constitution changé ka tila tuguni ka na ni jumɛn le concept d'ivoirité ko ni maa mun b'a fɛ ka kɛ président ye Ivoire non i fa ka kɛ Ivoirien i ba ka kɛ Ivoirien Alassane dun n'i y'a jateminɛ o cogoya in na a nana gɛlɛya kan Alassane a été écarté donc les élections de 95 u y'a boycotté Gbagbo ni Alassane fila bɛɛ y'a bɔ Ari Kona Bédié tora o cogoya la ani dɔ de taara donc a tora o cogoya in na fo ko nana gɛlɛya en 99 donc soulèvement ni fɛn ninnu kɛra donc u ka Robert Gueye nana coup d'état kɛ fɛn bolila ka taa Togo Robert Gueye nalen donc u y'a essayé k'u ka élection organisée 94 concept d'ivoirité o fana ye constitution yɛlɛma don dɔ la mais concept d'ivoirité mun filɛ o fana y'o to kɔnɔna na 2000 o ni Gbagbo taara élection na Alassane bilala kɛrɛfɛ o bɛɛ la a ma se ka na
donc 2000 u taara élection kɛra Babo ye cɛ nana ka conseil min bɛ élection kɛ k'o ci a ka ministre de l'intérieur de déclaration i n'a fɔ Babo ta kɛra cogo min na k'a fɔ ale de gagne donc a tora o cogo la mankan nana wuli u ye cɛ wuli ka bɔ yen Babo sigilen en 2002 n ka hakili la ma mouvement dɔ kɛra Abidjan u y'ale fa donc an tora o cogoya de la rébellion nana wuli nord la donc maintenant jamana nana tila fila ye donc jusqu'en 2007 accord dɔw sɔrɔla accord sɔrɔlen kɔfɛ Guillaume Soro ale kɛra premier ministre chef rebelle ka porte-parole kun ale kɛra premier ministre donc o nana ko nana kɛ sababu ye u ye élection organisée en 2010 en 2010 an b'a dɔn k'a fɔ jaabi min bɔra la a fɔra ko Laurent Gbagbo cira deuxième tour d'abord premier tour kɛra mais deuxième tour la ko Laurent Gbagbo cira donc Laurent Gbagbo fana ka mɔgɔw ma sɔn o fana fɛn o nana crise la wuli kɛlɛ wulila fo ka Gbagbo wuli en 2011 Alassane Sidilen kɔfɛ a ye premier mandat kɛ je pense bien deuxième mandat kɔnɔna na a ye constitution yɛlɛmana donc an y'a ye k'a fɔ Gbagbo ni fɛn ninnu taara CPI donc en 2020 CPI ye Gbagbo labila mais 2019 Ivoirien ka Kiri y'a minɛ k'a yira k'a fɔ ko a nɔ bɛ fɛn na donc o la u y'a bɔ liste électorale a bɔra a la donc a bɔlen en 2000 n ɲinɛna Ari Kona Bɛjɛ fana écarté la ka bɔ fɛn na o fana liste électorale o fana tun b'a fɛ k'i kan bɔ mais ale fana écarté la ka bɔ o la donc maintenant sisan nɔ o min kɛra donc o continuité de kɛra sisan donc fɛnw na donna an ɲɛ b'a la k'a fɔ disibaw bɔra yen o de kama fɛnw dɔw bɛ yen a kana a daminɛ finalement n'aw m'a kɔlɔsi a tɛna paysage politique a tɛna ni garantie danaya la parce que fɛn o fɛn bɛ na a b'a fɔ ko n'i y'a bila ni dɔ in nana a bɛ ko dɔ kɛ na contrairement au Sénégal ani Sénégal ta tɛ kelen ani Benin ta tɛ kelen parce que Benin président ala ye a ye mandat fila kɛ a k'a bɛ bɔ mais Ivoire ta Alassane et ses partisans savent que si Gbagbo arrive est-ce qu'à tɛ kɛ Tajuru Sara ye donc o nana ni gɛlɛyaw caman ye certes a bɛ n'a fɔ justice de don mais derrière cette justice il y a la politique qui est derrière comment torpiller voilà a kɔfɛ mɔgɔw b'o kuma de fɔ Kiri de y'a fɔ mais on sait donc o de nana ni gɛlɛya d'abord fɛn min bɛ tali kɛ Tijani ta ma a fɔra k'o tɛ Ivoirien parce que double nationalité tun b'a la u y'i débarrassé a la wagati min na o y'a sɔrɔ k'a tun tɛ Ivoirien a tɛ nin ye donc o de kama la Pascal Antigue sa k'o ka signature parce que i kan ka 20 000 signatures je pense bien ale o k'a ye 25 000 signatures de fɛn ko mais k'u ye mais Gbagbo ta o bɔra ye ko parce que a tɛ liste électorale la donc poids lourd mɔgɔ caman parce que je pense que et une soixantaine de personnes olu bɛ bɔra yen mais mun na mankan cayalen don parce que ninnu considéré non i n'a fɔ des adversaires de taille voilà des adversaires de taille qui peuvent faire face à Alassane ka se k'ala ta donc o kumaw de bɛ caya sinon o mɔgɔ 60 de y'a fɛn o mɔgɔ 60 la n'a fɔra ko maa 5 de retenue mais pour que mankan bɛ nin nɔfɛ nin cogoya in de don an ɲɛ b'a la donc n'i y'a fɔ ten mɔgɔw bɛ n'a faamu mun de bɛ yen réellement pourquoi nin bɛ yen mais n'i y'a ta bi la k'a fɔ k'i bɛ kuma on va jeter tout le sort sur Alassane mais ça a commencé bien avant ça mais mun de nana n'a ye n nana n'a histoire politique ye ka explication di mɔgɔw ka se k'a faamu donc o de bɛ Ivoire aujourd'hui donc pour dire que k'a fɔ nin élection in na peut-être mankan ni fɛn ninnu bɛ se ka min kɛ dɔrɔn pour a ka se ka ɲɛ u bɛ candidat de choisi k'i rallier o la peut-être k'o dɛmɛ mais a bɛ gɛlɛya Gbagbo n'a ka muso kɔrɔ in Simone Gbagbo parce que u bɛnnen tɛ donc k'a fɔ u ka fara o kan k'a kɛ force politique ye jɔn de don ou du chipelisi ni Pascal Antigue ni Tidjani Cham ni Laurent Gbagbo mais Alassane aussi madala no bena fara fana a bɛna kɛ jɔn de ye muso cɛ fila minnu bɛ yan ni muso kelen u bɛna fara o de kan ça reste à voir mais comme politique n'a ka surprise don sinon pour l'instant ɲɛ tɛ ko b'a la mɔgɔw b'a fɔ ko mankan mɔgɔw bɛ ka siran kalafili kɔfɛ non mankan tɛ k'a la les Ivoiriens ont l'expérience de 2010 et je pense qu'ils ne vont pas tomber dans le même panneau. C'est une grande nation. Ils vont se mettre au-dessus de la mêlée. Donc maintenant, mais quand faut tension, mais quand on a élection, on nous fait, mais quand faut crise post-électorale, non. D'accord. On va tout mettre France, Moussa. Le droit qu'on a le 10 septembre, à Kera et Tarata Blain, France,
walima araba de a kɛra araba bilen mercredi 10 septembre a kuma cayara kosɛbɛ mouvement dɔ bɛ mouvement mun bɔra ko bloquons tout o mouvement bɔra ka yɔrɔ caman minɛ faransi duguba caman kɔnɔna la an y'a ye manifestation kɛra paris a kɛra u ka villeba caman kɔnɔna la ko parce que jamana bɛ ka mara cogo min na u bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara tɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ kɛnɛya tɛ yen ko faransi kɔnɔ bi jamana marabagaw ni o ye emmanuel macron a n'a ka maaw ye ko lahala bɛ cogo min na bi u ka a laɲini lahala ka falen yɛlɛma ka se ka don faransi jamana cogoya la donc a ko kɔni cayara mais an y'a ye k'a fɔ an bɛ taa aw kunnafonidilaw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES médiaw caman bɔra ka kuma in fɔ ani fo ka taa se an y'a ye hali an ka CNT maa dɔw bɔra ka kuma a ko in kan aw kunnafonidilaw minnu bɛ AES jamana kɔnɔna la faransi ka nin ko in an bɛ se k'a fɔ aw kun ye a ye wa walima a kɛra cogo min na u ye gɛrɛntɛ min ta k'a da aw kan mɛ a bɛ se k'a fɔ o de juru saralaw la wa. Ya mɔgɔw ye parce que mɔgɔ min bɛ degun n'i ye degun yala surtout a kɛra masakɛ mun tile an ma taa ka na n'o kow kelenw kɛra nous on n'est pas dans là ça bon on bɛ mɔgɔw faamu u ka position na mais nous on doit parler voilà une analyse de la situation mɔgɔw bɛ se k'a faamu qu'est-ce qui se passe réellement donc an y'a ye k'a fɔ dɔw k'i kanto ko bon maintenant ko il faut respecter la liberté de mouvement de liberté les gens qui ont été arrêtés on veut leur libération immédiate i kun b'a yɛlɛ ko ni ninnu ye i n'a fɔ u kun b'a kan ka duguw la cogo min na an ka mɔgɔw fana kun bɛ kana ko nous donnons 24 heures à la France dɔw yɛrɛ ko fana voilà ko san quoi correspondant minnu bɛ yen n'u bɛ kuma Mali kow kan u bɛ kuma AES kow kan k'o correspondant an m'u mankan mɛn an m'u kumakan mɛn mais donc ça veut dire que kunnafonidila kuma dɔw la aw ka baara kɔnɔ ni situation nana aw tɛ kuma kan. Bon, on b'u ka position faamu dɛ parce que aujourd'hui à chaque fois do Mali la olu bolo bon nous k'u tɛ kuma yen fɛ certainement yɛrɛma karan de parce que ce n'était pas à la faveur du pouvoir en place et certainement au pouvoir en place olu de kelen do ka asile d'u ma ka jigiyɔrɔ d'u ma donc yɔrɔ dɔ la n'a choqué do n'u fana y'i labila parce que an y'a ye k'a fɔ dɔw labila la o cogo la par exemple Sulemani Kone Babu a gɛlɛyara o da donc n'u k'u bɛna o posture la donc finalement avec son coup boulevard donc comment nous toro mais on a constaté que au fin on bien quoi au réellement donc voilà donc on va continuer il est mis fort et tu me permets maintenant ni nabo pour y gagner qu'à femme mimbe quoi français couina de la fouille là français il faut comprendre que au premier ministre Moubarak François Bayrou oui aye jatemina o de kan nali aya ka plan gouvernemental plan d'action gouvernemental ayo bo k'a fɔ ale b'a fɛ ka ndeke basa ale jatemina kɛ chaque seconde kelen kelen minute tɛ dɛ parce que minute kelen kɔnɔ seconde 60 de b'a kɔ a ko seconde kelen o kelen ko France bɛ 5 000 euros de perte euro ba duuru seconde kelen o kelen n'i y'o sigiyɔrɔma 60 ta o ye joli o tɛ minute kelen minute kelen sigiyɔrɔma 60 o de ye heure kelen fana ye i k'o fana sigiyɔrɔma 60 ta ko wari musaka la ye dɛ o ye heure kelen tile kelen o ye heure 20 n'i ye tile kelen ta jate sɔrɔ heure kelen ta jate sɔrɔ tile kelen o ye heure 24 i ka tila tuguni ko o sigiyɔrɔma 24 ta c'est énorme o fana ka bɔ yen san kelen ye joli ye o tɛ kalo 12 ye i ka tila tuguni k'o sigiyɔrɔma 12 ta o wari n ka hakili la ni mɔgɔw ye calculatrice ta u bɛ na musaka da dɔn donc Faransi b'o de perdi seconde minute o minute o da bɛ yen heure o da bɛ yen tile o tile o da bɛ yen kalo o da bɛ yen san o san o da bɛ yen mais a bɛ sɔrɔ mun na Faransi yɛrɛ m'o dogo mɔgɔ la ko bɛ taa ale ka ex colonie hali n'a sɔrɔ a ma taa pepewu néocolonialisme a y'o kɛ ka indépendance don a ma i n'a fɔ indépendance de b'an bolo k'a sɔrɔ o tɛ yen k'a sɔrɔ an ka porte-plume n'o ye conseil de sécurité Nations Unies la n'o ye diɲɛ gun kan n'an bɛ taa koba latigɛ an ka jamanaw tɔgɔ la i b'a sɔrɔ Faransi de b'i sigi k'a sɛbɛn kan an tɔgɔ la an yɛrɛ ka président mun b'an kunna a ko kuma dɔw la u b'a kɛ yɛrɛ u t'i sara an na maa mun b'o kɛ o a t'a sara i la a b'a kɛ n'a ka nafa de donc Mali nana u y'o jɔsi ka bɔ yen fɛn caman bɛ yen u nana o jɔsi n'i ye uranium ta sisan nɔ Niger uranium san 60 kɔnɔna na Faransi de b'a bɔ o sagona la
ka taa feere diɲɛ sugu kan Niger ni min ka kan o b'o di Niger masakɛ ko san 60 Nigerkaw ka sɛgɛn k'a kun dépendait bɛ France san 60 France ka sɔrɔ a kun dépendait b'o de la fo Nigerkaw k'a dɔn k'a fɔ bi o de banna parce que a sababu kɛ olu yɛrɛ y'a minɛ u bɛ n'u ka fɛn traité i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min a nana constater k'a fɔ France fana ka pénurie d'uranium o bɛ ka constater uranium mun kun b'u bolo a caman bɛ yen a daga bɛ ka jigin France ani Europe ka sababu kɛ anw kun ka fɛn caman kun b'u sago la o cogoya la mais u ka jamana kɔnɔdenw kun tɛ k'a dɔn donc o sɔrɔ minnu kun bɛ ka kɛ ni niveau ninnu na n'o daragila n'i y'a jateminɛ ani jamana minnu fana kun bɛ jɛ k'a sɔrɔ France kun tɛ sɔn o fana kun tɛ kɛ o donc ale de b'a fɔ aw ni nin ka kɛ aw kɔni nin kana kɛ o jamana en quelque sorte an fa olu de bɛ sira yira anw na kɔrɔla kun bɛ ten tɔ dɛ donc o min bɛ kɛ diyagoya de don e min bɛ collaborer n'o jamana ye France ka dɔ b'o la o sinon o tɛ kɛ gansan sinon i y'i dama jamana ye n ye n dama jamana ye i bɛ diɲɛ in kɔnɔ cogo min na n bɛ diɲɛ in kɔnɔ cogo min na i bɛ wuli ka jɔ la sabati cogo min na walasa i ka jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min ne fana b'a fɔ o cogo mais ne ta la ko ne tɛ foyi kɛ ne ka yamaruya tɛ est ce que ne bɛ n yɛrɛ bolo voilà donc mais bi n'o kow nana kɛ o tigilama k'a yɛrɛ sama a bɛ ka baara kɛ cogoya dɔ la donc répercussion bɛ ka kɛ et puis ala yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana ani min bɛ tɔn kelenw na olu ko la France doit sa puissance à ses ex-colonies Italie y'a kuma ko don min na n'olu kegunyara ou bien u y'u yɛrɛ ta nin ko in na ko France ka sɛgɛn tɔ a bɛ cogoya on a vu que au dernier temps an ka wulikajɔ saba France base kun b'anw fɛ u bɔra yan Burkina mun n'u kun bɛ yan hali a coopération parce que jamana bɛ sɔrɔ bɛɛ de don u wulila ka bɔ yen n'i y'a jateminɛ Niger u bɔra yen fɛn bɛ tali kɛ Tchad u ka base ba mun bɛ yen u wulila ka bɔ yen Sénégal u bɔra yen Côte d'Ivoire ta hali n'a sɔrɔ u ye accord sɔrɔ Alassane kɔnna parce que l'opinion n'accepte plus donc u kɔnna ka accord modèle nin dɔ sɔrɔ pour a kana kɛ tɔnɔba ye parce que ni jamana kɔnɔdenw wulila k'a fɔ u bɛ mun ɲini anw fɛ o kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ olu y'o anticiper k'o bila donc on voit que a ka influence n'a ka yanga kun bɛ yɔrɔ caman mun n'a kun bɛ ka kɛ sababu ye a bɛ sɔrɔ da caman kɛ olu fɛnɛ Air France ni jamana saba ninnu na u tɛ ka boli bilen hali n'a sɔrɔ kɔfɛ u nana delili la mais a jɔra o donc o répercussion an ɲɛ b'a la o caman de bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman l'influence de la France a bɛ ka bin i k'a dɔn k'a fɔ hali diɲɛ gun kan n'i y'a ye France ye veto sɔrɔ a ka colonies de don parce que a y'a yira à la sortie de la seconde guerre mondiale ale ka colonies bɛ u ka droit de veto di bon ale bɛ se k'olu don a sagonada fɛ mais bi bi in na n ka hakili la o de bɛ ka fɛn i m'a ye a fɛn o fɛn bɛ yen ni France dɛsɛra Américains yɛrɛ de bɛ ka wuli coup d'état kɛra ni jamana ninnu na mina Américains ka gafe dɔ bɛ yen k'olu tɛ baara kɛ ni coup d'état jamana dɔw ka article dɔ bɛ yen u y'o kuma fɔ mais kɔsanni in na u ye wulikajɔ sabati ka na Burkina ko n'an bɛnna ko la k'u bɛ wuli donc i b'a ye k'a fɔ diɲɛ ko sariya non nafa sɔrɔ sira dɔrɔn bɛnkan tɛ o bɛnkan bɛɛ la waleya n'a sɔrɔ an ka nafa sɔrɔ sira ni nafa t'a la an bɛ papier min na an b'a fili ka continuer n'an ka kow ye diɲɛ ko y'o de France ko in bi in na dɔwɛrɛ tɛ sɔrɔntanya de bɛ yen donc ni sɔrɔntanya bɛ dugu min na o kɛlɛ o bɛ juguya i n'a fɔ fɔlɔ o kun b'anw na ye cogo min na ka yɛlɛ an ye fantan jamana an bɛ tan mais aujourd'hui ça chauffe parce que min bɛ yen u diminen don ils voient que il y a une classe supérieure o min b'u sanfɛ olu ka sɔrɔ da fanga ka bon combien de fois ka tɛmɛ olu min bɛ dugumala la donc o de kama a caman bɛ yen dimi mun b'u la o ko bloquons tout on veut la démission de Macron donc i bɛ o ras-le-bol n'o manifestation de colère de ye a caman bɛ baara la u tɛ ka se ka u ka sɔrɔ kɛ i n'a fɔ fɔlɔ a kun bɛ cogo min na donc o gɛlɛyaw de bɛ yen donc la France doit changer sa façon de faire et mener sa politique parce que fɔlɔ a kun bɛ caman sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma effort kɛ mais bi bi in na n'o tigɛr'o la donc u bɛna baara de kɛ ayiwa k'u ka dugu latanya u ka dugu kungo de mais on ne peut pas parler de la France sans lier l'histoire de nos pays à la France parce que ko ban an tɛmɛna n'u cɛ ko kɛra n'u ɲɔgɔn cɛ wa ko bɛ an n'u ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ influence dɔgɔyara mais halisa u ka kow dɔ bɛ yan. D'accord Musa an ka waati a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la yanni an ka bɔ France kɔnɔna la mouvement ni fɛn minnu kɛra mɔgɔ caman bɛ ka mun sɔrɔ parce que an bɛ AES jamana de kɔnɔ an bɛ AES contexte de kɔnɔ mɔgɔw ka fɛlɛ la mouvement in bɛ cogo min na bi yalima a bɛ se k'a fɔ ko nin mouvement in bɛna kɛ sababu ye ka dan siri Emmanuel Macron ka fanga la wa? Bon, ça va être très difficile parce que coup d'état
ça va être très difficile parce que nous kera oye démocratie ko de bané ne les gens de démocratie c'est la et manière fla de soit il va démissionner, soit ou bien un projet de décision, ou soit moi Emmanuel Macron est premier ministre de la no Sébastien Lecornu, voilà où il y a un ministre de la défense aire kuma do la kuma na ni Sénégal cela la ko bon maintenant ko Sénégal ko watu do bina ko jadisu bina tay c'est ni wati là bas na ameka ye vers la frontière du Mali ima yo be ka jiginga tay fana ko parce que ko soni ko Sénégal bena pétrole bo damne mo roni foti là ko soit ko bena ijo Sénégal kɛrɛfɛ k'olu dɛmɛ o kɛlɛ la ou bien soit olu yɛrɛ bɛna o kɛlɛ kɛ Sénégal place la parce que n'olu mana jamana wɛrɛ bɛ se k'o kɛ olu place la i m'a ye ninnu tɛ ka na anw filɛ jamana ye a k'o déclaration kɔrɔ a kɛlen premier ministre ye u y'o labɔ c'est comme une continuité de l'assurance de la politique extérieure de Macron sur le plan de la diplomatie, sur le plan de l'économie, sur le plan de la défense. Il y a famille. Donc, avec comment la continuité d'aller, quoi. Donc, en quelque sorte, je ne sais pas, nous, bena à tout, avec à tout, ou bien bena vote de censure, ou bien vote de confiance, il fana kenali, na ka plan, il a François Bayrou, na et tchoumna. Est-ce que Macron bena que ça va bouiller pour gagner du temps? Est-ce qu'il va démissionner? Bon, en tout cas, ça reste à voir. Mais coup d'état, kafo obeke obe balena. Coup d'état, non, voilà, destitution. Voilà, destitution est mis, ouais, ou beta ou là, ou bien soit, arabe démission, on pourra avoir damadama ou défaut, ou bien soit, ou bah, tu avec continuer à mandat et n'a mais ou bah, il va pas gouverner facilement au drone de dos. D'accord, voilà. Moussa Konate, ami fou, ika, wala li chamana akila la jabako, ye formal soro akonna la, ama fou ka okunymando, aw sɔgɔlen do dɔgɔkun kibaru la komi n y'a fɔ a ye cogo min na maa min tun bɛ an bolo bi o de ye Musa Konate ale ye groupe énergie o maa ye kunnafoni ɲinina don wa a ka kunnafoni fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli caman kɛ ka se ka kunnafoni ɲini k'a di aw ma Musa an b'i fo i nana n ka weleli jaabi kɔrɔfɔ kun tɛ kuma ni o b'i bolo ka kɛ an jabagaw ni waati in na waati b'i bolo. Famara Liberté ka segin k'a fɔ ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fo ka a yira u la k'a fɔ jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali in tɛ bon. Malheureusement, en faut, indépendance là où il y a à Douma, en 90, Jamana Dirouma va sur Dankar Kuntel à la enclé de Benanini. Donc, on devait faire c'est un devoir de génération. Ka Kelenke, ka Jamana Njolento, ka se ka diandi una modema. Donc, en bas, Nini Jamana Kono Doum, fait qu'elle a beaucoup kande. En bas, donc, il faut qu'elle beso. Wa do fana te ka se ka Sénégal do te ka se ka sigi wa do te ka se ka tuga so wa do fana ni wati na mugu be ka ci la mais u ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ mun b'an dala kɛlɛ dennin tɛ wa kɛlɛ mun b'an dala a kɛlɛ tɛ na k'a fɔ k'a bɛ taa ten fɛn kelen mun bɛ se ka a bɔn a to an bɛ se kɛ na an ka jan an tigɛ d'a ma an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin juguw ma ka kɛlɛ in minɛ i n'a fɔ ayiwa an kelen don ka Mali minɛ cogo min na n'o kɛra an bɛ se kɛ jugu la donc ala ka sebaya d'a ma k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Musa Konate an b'i fo i y'an ka wele jaabi a diyara an ye donc ka aw fo ka koɲuman aw min sɔgɔlen don jani na ni ne bɛ dan siri an ka bi dɔgɔkun kibaru la mun farala ɲɔgɔn kan jani ɲɛmaayaso fɛ k'a da aw tulo kan kunnafoni tun bɛ ka lase aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew u bɛ a balimakɛ Keba Ibrahim Jalo bolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye